Ibrahim Boubacar Keita a fɔ dɔrɔn ko IBK, a bɛ sin ka dɔn. Bon, Ala tɔgɔ IBK, o de ye bisimilahi rahman rahim 99. Donc n'i ko bisimilahi rahman rahim, o yɔrɔ bɛɛ 98 dir'i ma. Min t'a la, o de ye wadudu ye. Waati basumala t'u la, da yɛrɛ t'a la. Ala a wurudi dɛ, 786, a kɛ sigiyɔrɔnin kelen na. N'i tilala, a fɔ Ala, barika min bɛ basumalatu la, e Ala de b'a dɔn. Bisimilayi de ye barika ye. Ala, barika min b'a la, garijɛgɛ min b'a la, hɛrɛ min b'a la, a di yan. An bɛ commerçant fo. Baron bilen, a tulo b'an na, an mɔkɛ don a bitigi kɔnɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Dɔ taara bonyaba kɛ n ye, muso dɔ don, a bɛ lemuruba feere, ko an ye jagokɛfɛn dɔ di, u y'a kɔrɔbɔ ko wulibali don. Daliluko ninnu na, mɔgɔw ka hɛrɛ k'u yɛrɛ kan. Konate ti wulilen fɔ a la. Ayi, mais i ti fɛn min kɛ saraka ma, f'a bɛ kɛ Ala kama. I bɛ nkalon tigɛ o la, Ala ka t'i ta tiɲɛ jahanama kɔnɔ wa? Han, bisimilahi, lemuruba sanda bi yan. Arahamani, jɔnni b'a ɲini na? Arahimi, a ka sa. K'u y'a kɔrɔbɔ ko wulibaliw don. Ɔ, taa kana taa la dɛ. Ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ, ne b'a dɔn, ne b'a kan. Bisimilahi rahman rahim, o de ye barika ye. Ala ka barika don a la. Amin. Naam. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. N'an bɔra yen, an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu taala fɛ, Ala ka jidi Muhamadu bin Abdulahi kan. Amin. Ala kira ko don. Salam. Ee, sitanɛ man ɲi. Wallahi. Ala don an cɛ. Yarabi, Ala ka don an na. Amin. Ibilisa. Madinɛ, Abudulmutalibi ka mɔgɔw bɔra k'u ka taa muso ɲini na. A bɛɛ tɛ ten. Wallahi. Muso bɛɛ tɛ ten. Ayi. Maraw dɔgɔyara. Ɲinɛ woloma. A ɲɛɲini. Kojugu. N'i ye warabilen den kɔni da, o ko ti mara kulusi kɔnɔ dɛ. Wallahi. O mana pan ka yiribolo min minɛ, o kusi n'o o gosi dɛ. Wallahi. An bɛ kulonkɛla mara de la. Ni mara tiɲɛna, fɛn bɛɛ tiɲɛna. Kojugu. O muso ɲuman ɲini kosɔn, kira mɔkɛ ye makan bɛɛ don ɲɔgɔn na. A ma maa sɔrɔ. E Ala, a bɛ se ka min di a bila i ma. Wallahi. Aa, a munumunu dɔ taara Madinɛ. A taara bɔ dɔ ta den maralen kan ye. Aminata bintu Wahab. N'i ɲɛ dara a kan, ee, a ɲɛ ni ɲɛ mana bɛn siɲɛ kelen, t'a ɲɛ ju. Balle. Alakira ba Allahu akbar. n'a ba tun bɛ dumuni kɛ, k'i da waga nin cogo la ten, i b'a fɔ fali fali kuletɔ. Ee, Aminata kun t'o kɛ. C'est à dire, nin bɛɛ ye jate minɛ. N'a bɛ taama, a bɛ komi a bɛ maloya dugukolo ma. Allahu akbar. Ni kira ba ni i kɔnna ka ɲɔgɔn ye, a bɛ fɔlɔ k'i fo. Ni kun ye Ala kira ba fo fɔlɔ, o kun ti bɛn a ma. Majigi y'a sababu ye. A t'i jaabi, an karamɔgɔ, k'a ɲɛ to i ɲɛ na. Allahu akbar. A b'i kun suli. N'i ye fɛn fɔ, n'a ma min faamu, aa, ne ma nin faamu. Ayi, a kun t'a kɛ ten. Kira ba kun b'a fɔ: ne ma nin yɔrɔ in faamu koyi. Hali n'i kan ka dimi sa, i yɛlɛnni kɛra ka ban, a ko Ne ma nin faamu koyi. Tuma na e m'a faamu wa? A bɛ kɛ tan. Allahu akbar. Ɔ, nka ha, n'i y'a fɔ ne ma foyi dɔn a la, n tɛ foyi kalama. A fɔ. E y'a tɔ ti fɔ e ye bilen. Ayi. Ah? Wallahi. O y'o jogow de ye Aminata la. Kojugu. Ka maloya ye a la, ka hinɛ ye a la, ka fonisiriya ye a la, Wallahi. ka majigi ye a la. Tiɲɛ. O ko nin tɛ sigi cɛ wɛrɛ kunna fiyewu ni Abudulayi tɛ. Sky. Aa, o Abudulayi nana kira somaw ka laada fɔ. N b'a fɛ ka sitana f'i ye dɔɔnin. Wallahi. Kira somaw ka laada fɔra. Ibilisa sinna ka boli ka i yɛlɛma. Ala kun ye se d'a ma, Ala ye se d'a ma. A bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ maa siya bɛɛ ye. Allahu akbar. Sitana y'i yɛlɛma dɔrɔn. A taara i kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye kira ba furu siri yɔrɔ la. Sky. Yes. Ɔ, Aminata mɔgɔw ko misaliya la, an b'an denmuso d'a ma 40,000. Madinɛkaw y'o fɔ. N ko misaliya don. Kojugu. Ko an b'an denmuso d'aw ma 40,000. O tuma o fɔra Madinɛkaw ye. Wallahi. Sitana bolila ka t'i sigi kira fa ninnu kɛrɛfɛ. O tuma muso dan ye nin kelen ye. Nin ye 40,000 muso di. Sky. Kulɔlenw ni falenbaw filɛ gotɔrɔnda la, hali 10,000 m'olu sɔrɔ. Nin 40,000. O tuma na n'a y'a ta 40,000, a bɛna mun don aw fɛ yen? Balle. N'o don, an k'a dabila. Nin ye sitana mankan ye. Wallahi. Kira somɔgɔw ma. Tiɲɛ. A mɔgɔlama de bɛ u kɛrɛfɛ. Nkɛ. Aa, o tuma kira somɔgɔw ko Aminata ka mɔgɔw ma ko wari fɔlen cayara, a ye dɔ bɔ a la. Sky. A bolila ka taa i sigi Aminata ka mɔgɔw kɛrɛfɛ. Wallahi. O tuma na ko ni ninnu ti valeur dɔn a den na, anw b'a dɔn a la. Balle. Au contraire, 40,000 yɛrɛ ka dɔgɔ. A ye 20 fara a kan. Sky. N'u t'a fɛ, u k'a to yen. Allahu akbar. Sitana man ɲi sa. Wallahi. Ah, awuzu billahi mina shaitani rajim. Balawu o balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ, a kelen don. Wallahi. Sitana kelen. Kojugu. A filɛ ka kasaba wuli kira somɔgɔw ni furubolomaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi. Aa, an karamɔgɔ fɔ a sera yɔrɔ dɔ la, dusutelintigi dɔw bɛ yen. Wallahi. N'a ti yɛrɛ ko an k'a dabila. Kojugu. Dɔ de tora jateminɛ na sa. Bɛɛ n'i sɔnfɛn don. Wallahi. O ko mɛ ko cɛkɔrɔba min kun bɛ nin, cɛkɔrɔba min sigilen filɛ nin yɔrɔ in na, aw b'a dɔn de wa? Dɔ ko aw ka mɔgɔ tɛ wa? Anw ka mɔgɔ tɛ dɛ. Aw ka mɔgɔ tɛ, ayi, anw ka mɔgɔ tɛ. Mɛ a kɛra cogo di? Kasaw. Balle. Sitana tunu. Bɛn kɛra ko kan. Kira ba ka furu siri. Sky. O Ibilisa bɛ yɔrɔ bɛɛ la. Wallahi. Nka ni Ibilisa kɛra 100 ye, 95, o bɛ wari la. Sky. Balawu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, wari tɛ. Balimaw ye ɲɔgɔn bila, wari tɛ. Ah? Muso bi muruti a cɛ bolo k'a ba ka furu bonya, wari tɛ. Wallahi. O de kosɔn e ka wari tɔgɔ fɔ tan. Wari, wari, a b'i da, a b'i da wari de, wari. I tɛ se ka wari tɔgɔ fɔ fiyewu, f'i ka i da yɛrɛ kɛ wari. Wa a bɛ mɔgɔw wari ka bɔ ɲɔgɔn na. Sky. A bɛ jamanadenw wari. Wari kosɔn e b'i danbe bila. Wallahi. An t'o la nin ye. Hali ni mɔgɔ sɔrɔla ko a bɛ nafolo d'i ma, k'i k'i faso janfa, wari kosɔn i bɛ faso janfa, i bɛ danbe to yen. Kojugu. Mawuli.